N balimaw, hali ɲɔ très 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 urgent. N balimaw, an bɛ dugawu don Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Maliyɛnw, information bɛ yen bi. Aa, u bɔra ka an ka sɔrɔsiw Bina yɛrɛ ka mɔgɔw bɔra k'an ka sɔrɔsiw ka convoi minnu bɛ citerne fɛngɛ, k'u ye convoi dɔw vraiment u ye dankariko dɔw la. An bɛ dugawu kɛ hali bi an ka jamana ye. Information filanan mun bɛ yen, an ka jikan kulu, Bina Jara ka mɔgɔw kɛlen bɛ ka blocus kɛ ji fana la. Maliyɛnw, an ka jikan kulu caman mɔgɔw bɛ ka sa. Mɔgɔ 33, o de sara le 12 janvier. Kunun surɔ, mɔgɔ 15 fana sara tuguni. Mɔgɔ bɛ ka to ji de la, mɔgɔw ja tigɛ ko jugu bɛ k'a fɔ k'u bɛ ji tigɛ. Donc Bina Jara ka mɔgɔw kɛlen bɛ ka blocus, u bɛ ka blocus de préparer jiw la sisan. Mɔgɔw paniquelen don, mɔgɔw bɛ ka sa. Jatigɛwale mɔgɔw bɛ ka renfort nana ye tuguni ka Mali fan bɛɛ minɛ bi. Maliyɛnw, info dɔw bɛ yen, n b'olu to, n tɛ n'olu fɔ fɔlɔ, olu fɔ don tɛ bi ye. Information bɛ yen, c'est pas facile. An kɔni bɛna yira u la, an kɔni ka soutien bɛ Mali armée ye, an ka dugawu bɛ Mali armée ye, mais la situation n'est pas facile. Aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw bɛɛ ɲɛ b'a la dɛ, aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Nin y'an ka sɔrɔsiw ka mobili de, nin y'an ka sɔrɔsiw ka mobili de tantɔ. Aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ. Voilà, nin ye citerne, an ɲɛ tɛ citerne na, an ɲɛ tɛ citerne jɔlen na. Bon, an ɲɛ tɛ citerne na, nin ye citerne de, citerne de fɛngɛ de ta, citerne convoi. Voilà, a bɛɛ y'a ye dɛ. Voilà, bon, nin de bɛ ka kɛ bi. Sɔrɔdasiw ni polisiw minnu kan ka citerne accompagner, u ye dankari k'olu la. U yɛrɛ citerne filmer, aw bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan. An bɛ dugawu kɛ Ala kana basi kɛ citerne bolilaw la. Maliyɛnw, nin de bɛ ka k'an ka dugu la. Nin kɛra bi de dɛ, nin tɛ image montelen dɛ, nin kɛra san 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 de. C'est vrai, ne yɛrɛ ni ne ni sɔrɔdasi dɔ kumana, ko ne ma ko tiɲɛ don. Voilà, information minnu bɛ ka bila dɛ, sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ ka partager ka ci mɔgɔw ma ko ka vidéo kɛ, yàrá a t'o kalama dɛ. Bon, ni mun bɛ yen, an b'o de fɔ sisan, an bɛ solution de ɲini a la. Yarɔ, nin kɛra, n'est-ce pas? U y'an ka sɔrɔdasi caman de faga, u ye tiɲɛniw kɛ. N tɛna n da don tiɲɛniw na. Fɛn dɔ, image dɔ bɛ yen, n tɛna olu yira. Awa, an bɛ kuma fɔ yɔrɔ min na, Bamakɔ fan bɛɛ encerclé don mɔgɔ ninnu bolo. N bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na, an ka jikan kulu la, mɔgɔ dɔw tora ko une pinasse a chaviré dans la nuit du jeudi au vendredi à Diré, causant des dizaines de morts. Les autorités locales prévoient de renforcer la sensibilisation pour éviter tout autre drame. Aw ni an ka jan ka mɔgɔw kumakan na mɛn. Comptons interpeller tous les syndicats de transporteurs fluviaux. A y'a Et lamɛn. à partir de cela, on va leur demander de veiller au respect des dispositions, respect des critères de navigation sur le fleuve. Donc, ce sont ces dispositions qu'on peut prendre après. Et puis, la sensibilisation continue sur les radios, les différentes radios, pour que dorénavant, on ne puisse plus assister à des drames pareils dans notre circonscription. A bɛɛ ye kumakan in mɛn. Ni mɔgɔ mago b'a la, ne b'a ci ma. Donc nin ye, yarɔ, nin ye nin kɛlen, n'est-ce pas? Nin t'a bannen dɛ. En même temps aussi, le 12, nin kɛra kunun surɔ de, kunun surɔ Dire yɔrɔ la, an ka jikankulu binna, mɔgɔ baden sara. Yan'o ka kɛ, le 12 janvier, le 12 janvier, le gouvernorat de Tombouctou indique qu'une pinasse, une pirogue a fait naufrage dans la nuit du 8 janvier. Je m'excuse, hein. Le 8 janvier, janvier kalo tile 8 don, a b'a kɛ to. Après que la ville de Diré sur le fleuve, aucun bilan officiel n'a été communiqué, mais en rapport, voilà, en rapport, et les informations actuelles montrent qu'il y a eu plus d'une trentaine de morts. Bon, il y a deuxième fois d'avec ka kɛ. A yɔrɔ kelen fana na dɛ, a yɔrɔ kelen fana na dɛ, parce que jatigɛwale mɔgɔw kelen bɛ ka blocus de bila yɔrɔ nin na, mɔgɔw paniquelen don. Ni mɔgɔ 10, ni mɔgɔ bɔgɔ kan ka don fɛn min kɔnɔ, u bɛ taa mɔgɔ 50 bila o kɔnɔ. Donc jikankulu bɛ fara de, mɔgɔ bɛ bin ji la, mɔgɔw ni bɛ ka to ji la. Maliyɛn, o t'a bannen dɛ. Et à travers les infos, nin tɛ ko bannen dɛ. À travers les infos aussi, u y'an ka dugu baden, an ka dugu baden de b'u ka fɛngɛ kɔnɔ. Awa, Ɲɔrɔ fana blocus tɔ bɛ ka juguya. An ka jango fana lamɛn tuguni. Demande même si réellement il n'y a pas un autre Nioro au Mali que notre Nioro, parce que je vois sur les réseaux sociaux, A y'a lamɛn. il y a même des radios qui se permettent de démentir ce blocus. Nous, nous sommes dans une situation très difficile, on n'ose plus sortir. Les habitants de Diafarabé souffrent. Chaque 2 mois, il y a des avions qui nous apportent des vivres en provenance de Massina. Mais seulement ceux qui ont de l'argent peuvent s'approvisionner. Il y a aussi un manque de produits pharmaceutiques. À l'heure, vraiment, la situation est difficile. Nous sommes sous blocus depuis 2 mois. Ah, bɛɛ lajɛlen y'a mɛn dɛ. Voilà, bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. U yɛrɛ, dugulamɔgɔw yɛrɛ de kumakan fila, vocal de filɛ tan. Dugulamɔgɔw de filɛ, kumakan fila, a vocal de filɛ tan. Et puis n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fɔ aw ɲɛna. U bɛ ka nin attaque bɛɛ lajɛlen kɛ, u t'a dabila dɛ. Ayi, hali n'aw taara Bina Jara faga, ka Amadu Kufa faga, ka Iyad Ag Ghali faga, u bɛ tila ka dɔ wɛrɛ dilan ka na n'a ye. C'est à dire que jamana kelen tɛ k'an kɛlɛ quoi. Ne bɛ fɛ Maliyɛnw k'a dɔn, c'est à dire ko in tɛ, ko in dépassera Bina. Aw bɛ Bina Jara ninnu ye cidenw dɔrɔn de ye quoi, tu vois. An bɛ ka kɛlɛ mun kɛ, kɛlɛ in, u bɛ kɛlɛ in mɛn de sen na, k'a mɛn sen na, k'a mɛn sen na. Finalement mɔgɔw bɛ décourager, parce que n'an mɛnna, an bɛ kɛlɛ, kɛlɛ tɛ ka ban, a tɛ ka ban. Mɔgɔw b'a fɔ cɛ, nin ko in nege bɔra ten. Finalement minnu bɛ k'an kɛlɛ, parce que minnu bɛ k'an kɛlɛ, u kelen tɛ. Hali ne bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na, u ka complice dɔw, an ye vidéo dɔw ye. Je ne sais pas vidéo in dilanna don min na, mais je ne peux pas trop confirmer. N ye vidéo dɔw ye vraiment, n y'u ka vidéo dɔw ye, u bɛ réunion ni fɛnw na. An ka jango fana vidéo lajɛ. Voilà, an bɛ volume ba la. Nin y'u ka ni an ɲɛ t'u la, an ɲɛ t'u caman na, an ɲɛ tɛ nin vidéo la, u bɛ fan bɛɛ. Voilà. Bon, ne bɛ fɛ Maliyɛnw ka yɔrɔ kelen de faamuya. U ka nin technique ye jumɛn de ye? Yarɔ, mɔgɔ bɛ ka sa kulu na, hôteliw bɛ ka fermer, attaques bɛ ka caya. Bon, n'an ye san kelen kɛ nin na, ka san 2 kɛ nin na, ka san 3 kɛ nin, an bɛ san 30 kɛ nin na, u t'a dabila. Hali n'an y'u faga, u bɛ taa dɔ wɛrɛw ta ka nana k'u cu an kan. U bɛ k'u dilan de, k'u sara de. U tɛ silamɛya kɛlɛ la, u tɛ Ala ko kɛlɛ la. Mais anw bɛ se ka se ninnu ma cogo jumɛn? Ne bɛ kuma, ne bɛ solution de di. Sékou Touré ko l'ennemi de la révolution, c'est la confusion. Tant que aw sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ, saga kun ka jan, wulu wulu kukala ka jan, tant que a bɛ ɲɔgɔn sama sama la Bamakɔ kɔnɔ, aw tɛ se Bina Jara ka mɔgɔw la. Tant que a bɛ ɲɔgɔn jalaki fu la Bamakɔ kɔnɔ, aw tɛ se Bina Jara ka mɔgɔw la. Anw diviselen de don, o de c'est ce qui me fait mal. Wagati min na an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, 2020, 2022, 2023, 2021, 2022, 2023, maa si kun tɛ s'an na. Maliyɛn bɛɛ kun bɛ nisɔndiya k'i sigi ka Mali télé lajɛ de ko an bɛ armée ye, l'armée monte en puissance. Mais depuis sɔrɔsiw commencera ka don jɛngɛ jɛngɛni la dɔrɔn, ko bɛɛ tiɲɛna. Maliyɛnw, ni Ala yɛrɛ ko n'aw fara ɲɔgɔn kan, a bɛ barika don aw la. Mais n'aw fara farala, aw barika bɛ ban de. Maa si tɛ se k'i jɔ k'e kelen bɛ se ka Mali libérer bi. C'est à dire que naminaw, escrocs, olu de taara ka Asimi kɛrɛfɛla fa ko Asimi ko taa n'a ye. Ayi, sɔrɔsiw de bɛ se, sɔrɔsiw ka taa n'a ye. U ye bɛɛ kɛlɛ ka sɔrɔsiw bila fan bɛɛ, hali yɔrɔ filanan, u y'a bɛɛ kɛ sɔrɔsiw ye. A bɛ cogo jumɛn bi? Mali lebura, Mali bɛ lebu min kɔnɔ, Mali ma deli depuis Mali ka indépendance sɔrɔ, a ma ɲɔgɔn lebu sɔrɔ. Ni minnu bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ ka kɛlɛfu créer, ka silamɛ kɛlɛw créer, ka silamɛw yɛrɛ ma bila ɲɔgɔn na, Hayidara ka mɔgɔ bɛ yan fɛ, taabolo dɔ in bɛ yan fɛ, aw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la, a t'aw si arranger. Hayidara, an karamɔgɔ Hayidara ka foro caman bɛ yen, dɔgɔnɔ dugu caman na, a tɛ se ka sɛnɛ bilen, parce que Bina Jara ka mɔgɔw taara yɔrɔ minɛ. Ni ko in bɛ kɛ, hali wahabiya, wahabiya dɔw bɛ yen, olu bɛ ka problème sɔrɔ bi. C'est à dire wahabiya ko tɛ, Hayidara ko tɛ, fɛn ko tɛ, marifatigi dɔ de nana k'u bɛna an ka jamana minɛ na. Maliyɛn den halala bɛɛ kan ka faamuya ko minnu bɛ k'an kɛlɛ bi, u tɛ Hayidara fɛ, u tɛ wahabiyaw fɛ, u tɛ e fɛ, u tɛ ne fɛ, u tɛ Asimi fɛ. Mais anw yɛrɛ ma bɛ ka kɛlɛ mun kɛ, o de bɛ ka fanga di olu ma. I m'a ye, y'an coloni, tubabu y'an coloniser tan de, u bɛ ka sigi ka na an coloniser kura wɛrɛ tuguni. Ni ne ye sigi ka Bamakɔ lajɛ, u bɛ manamanakan fɔw la, ɲɔgɔn na gosiw ni fɛnw na.